Biye lamsa ye safar kalo kile 7 hijira bakele kemenani ani binani duru duna abaw fo ka wala nyumando on sugantiri la o kama maw bisimla nyata ka kunafoni bulon konna na bamanakana aka bi kunafoni bakuru baw flen Sedu Nantume ni ale ye toguna tigi ale koni ye lafiabugu nyamanton bela jelen cheka boyin o kama mi ye lafiabugu kawe olu luso jalen koni afo kosobe akani faso de nyumaya baraina Jaba songo sebekoro goloyalen do ni wati laban nuna o kama an wulila kan sensen ka se kalbankura sugula nga mi koni ye tulu ye ayira ka fo ko dobora o songo la anga jamana kofe kuna fonu na karenela Niger kunkanko kibaraw la mi ye Algerie jamana ye ale koni kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ani CEDEAO jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Benin Nigeria Inafo anda magara la bakurubaw la ka kɛɲɛ ni lafiabugu ɲamanton yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen cɛli ye ka bɔ a yɔrɔ kɔni na ne wɛrɛ tun kɛlen don ka a tɔgɔ da ko Mont Kilimanjaro ka sababu kɛ ɲaman yɛrɛ kɔni dalaja bonyali kɔni kama wa maa min ka baara kɛra nin ye o de ye Sedu Nantume ye ni ale yɛrɛ ye toguna tigi kɔni ye min ye lafiabugukaw ye o kɔni nisɔndiya kan caman ani foli kan caman ta ka Sedu Nantume sɛgɛrɛ a ka nin fasodenɲumanya baara in na Abdou Ouattara ani Musa Diallo olu tun bɛ lafiabugu an ka jɛ k'u ka bolonɔbila la ye ɲɔgɔn fɛ ɲamantoba min tun bɛ lafiabugu ɲama in cɛlen kɔ ka ban maa minnu bɛ ni olu sigilen bɛ a yɔrɔ la ani minnu yɛrɛ bɛ tɛmɛ a yɔrɔ gɛrɛfɛ olu y'a yira k'a fɔ u nimisi wasara kosɛbɛ ɲama in cɛli la u ye foli ta ka ɲɛsin entreprise toguna maaw ma olu minnu kɛra sababu ye ka se ka nɔgɔ jugu in ta ka bɔ olu da la bon vraiment an contannen don entreprise min ye ɲama in cɛ an dalen don ala depuis a ma baara daminɛ parce que nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ɲamancɛla yan nɔ donc an bɛ foli de las'a ma ka duwawu k'a ye hali bi ala k'a ka baara a ka fanga don a ka baara la hali bi ala k'a mɛn an kɔrɔ hali bi a ka ni ɲɔgɔnna action caman kɛ maliyɛnw ye parce que a yɛrɛ ye maliyɛn ye mais maliyɛn bɛɛ tɛ se ka nin kɛ dɛ donc n'ale ye nin kɛ anw bɛ segin k'a fo ɲamantonba in cɛlen sisan bɛɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la fiɲɛ duman de bɛ ka sama yan nɔ an bɛ ka fiɲɛ duman sama yan sinon n'aw yɛrɛ kun y'aw jɔ yan nɔ k'hali 10 minutes kɛ fiɲɛ bɛ tigɛ mɔgɔw la donc ni fiɲɛ duman min bɛ yan an bɛ fɛ o fiɲɛ duman ya ka continuer an b'a ɲini président de la république fɛ an ka fiɲɛ duman in k'anw mago bɛ fiɲɛ duman na anw fana ye maliyɛnw ye an mago bɛ vraiment an ka se ka balo an mago bɛ kɛnɛya ɲuman na donc dépôt in ka wuli ka bɔ anw da la bon ɲama in cɛlen kɔfɛ vraiment a diyara anw ye fo k'a dama tɛmɛ an tun t'a dɔn ko ɲama in bɛ se ka bɔ anw da la yɛrɛ mɔgɔ min y'a cɛ ka bɔ anw da la vraiment an b'a fo parce que toguna ye min kɛ a ye fasoden ɲumanya de kɛ miliyari bɛ maa caman kun jamana in kɔnɔ yan surtout sigida in na olu tɛ se k'a kɛ mais n'ale y'a initiative ta k'ale b'a kɛ ka tila k'a lawaleya vraiment an bɛ foli d'a ma dan tɛ foli min na an bɛ ala de fo k'ala barikada ɲama in kɔni cɛli tiɲɛ yɛrɛ la a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka s'a dan na a diyara an ye an bɛ ala fo an bɛ société min ye ɲama in cɛ an b'o fo k'u barikada hali bi u ni ce u ni baraji ala k'u mɛn u ka baara la tiɲɛ kɔni na ɲama in cɛli kuma t'an da foli ni waleɲumandɔn kɔ ka ɲɛnɛmaya kɛ hakilisigi ni kɛnɛya kɔnɔ maa minnu sigilen bɛ lafiabugu ɲamanto in yɛrɛ gɛrɛfɛ a sigibaaw ye dantigɛli kɛ k'a fɔ olu t'a fɛ ka ɲama yɛrɛ ye u ka kiina tuguni u ye wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka latigɛ walasa ɲama ka se ka bɔ maaw senkɔrɔ welekan min bɛ yen an b'a fɔ sigidalamɔgɔw ɲɛna vraiment k'u ni ce u yɛrɛ ye parce que olu de bɔra ka kɛlɛ kɛ pour que vraiment u ka se ka bila u ka droit kɔnɔna la donc an b'a f'u ɲɛna ko souffrance min b'u kan gɛlɛya min b'u kan ko nin ye gɛlɛya in nɔgɔyalen ye ala fɛ an bɛ mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna hali bi u k'a dɔn k'a fɔ vraiment k'anw fɛnɛ ko nin bɛ anw na dépôt bɛ sigi n'a ma gɛrɛ mɔgɔw la mais ni dépôt gɛrɛla mɔgɔw la jamana ɲɛmɔgɔw kan ka mesure ta dépôt ka se ka bɔ adamadenw kɛrɛfɛ parce que bi jamana bɛ fɛnba de perdu anw kelen o kelen mana bana n'a sɔrɔ an bɛ se ka kɛ lafiya ye jamana ma n'anw sara jamana bɛ fɛn dɔ de perdu donc fɛn dɔw don anw yɛrɛ collectif maa 800 kɔ an ye pétition signé ka adressé an ka jamana ɲɛmɔgɔw la a taara fan bɛɛ a sera Assimi président Assimi Goïta fɛ a sera ministère de l'administration territoriale la a sera assainissement na donc ko vraiment u ka dépôt in ta ka bɔ anw da la donc
donc n'u y'an ka pétition lamɛn chef de famille 800 kɔ ne bolo kan ka don ba la dɛ donc n'a ma lamɛn an fɛnɛ tɛna sɔn ɲama ka bɔ an da la dɛ donc an b'o message de ci autorité ma k'a dɔn k'a fɔ an y'a daminɛ fo bi an ma kɛlɛ kɛ an ye bonyaw de kɛ an ye correspondance ci fan bɛɛ hali bi an b'o bonya cadre kɔnɔ maintenant pétition taara u ka pétition ta ba la famille 800 kɔ o famille kelen o kelen mɔgɔ min b'a kɔnɔ donc n'a y'a to o bɛɛ ka adamadenya ka tiɲɛ. bon ne bɛ min fɔ sigidala mɔgɔw ye hali bi ɲama cɛra ka bɔ an da la o t'a bannen dɛ an kɔni ye lettre kɔni ci autorité ma bɛɛ k'u ɲɛ kɛ ka ɲama in lajɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ n'a nana k'a bɛ na ɲama bɔ yan tɛ ɲama bɔ yɔrɔ bilen dɛ parce que anw tɔɔrɔla anw sɛgɛnna bana de kun b'anw kan vraiment dɔ de bɔra a la mais an tɛ se ka fɔ k'a banna n kɔni b'o ɲini sigidala mɔgɔw fɛ. tiɲɛ kɔni na an ka baara bɛ kɛ mun ye an b'a ɲini autorité de fɛ u ka na u ka sigi an ka kuma solution min bɛ kɛ ɲamako la kɛlɛ kɔni o tɛ foyi dilan nkalon mɛ an kun sigilen don kɛlɛ kan ɲama kana bonya tuguni mais ni an kɔni tɛ fɛ ɲama ka bonya an ka laɲini ye mais foyi fana tɛ sariya sanfɛ anw bɛɛ wolola an ka mɔya an y'a sɔrɔ ɲama in bɛ ka bonya mais bi alhamdulillah a ma n'an ye ɲama ka bɔ. San 14 tɛmɛlen kɔfɛ ɲama kasa a n'a gɛlɛya la ɲama in cɛlen kɔ ka ban Lafiyabugu sigibaw u y'a yira k'a fɔ olu nimisi wasara kosɛbɛ ka sabu kɛ u bɛ fiɲɛ sanuman sama a kɛra sababu bɛ banajugu ale ni kasajugu k'o bɔ olu da la. An da sera fana ma bakurubaw la jaba ale ye nafɛn ye min kɔni bɛ kɛ nan caman na an yɛrɛ fɛ Mali la yan nka ni waati laban in na a yirala k'a fɔ min ye jaba ye ale sɔngɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don an ka maaw kɔni wulila k'u sɛnsɛn ka se Kalabankura sugu la walasa ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ nin ko in na min kɔni ye nansanmusow ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye tulu kɔni ye ko dɔ bɔra o da la Aissata Mayiga ale bɛ a ɲɛfɔ. Jaba kɔni tobilikɛ fɛn ne mun yɛrɛ nafa ka bon kosɛbɛ barisa ale de b'a to ni tobili yɛrɛ caman yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ n'i y'a jateminɛ ni wagati ninnu na jaba yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Bamako yan nɔ a kilo kɔni bɛ feere 190 fo ka na se 200 yɛrɛ kɔni ma gadɔmusow olu kɔni a yira k'a fɔ ko jaba yɛrɛ sɔngɔ gɛlɛyali ka se nin cogoya in ma ko a kun kɔni ye jaba feerelaw de ko barisa ko ni samiya sera k'u bɛ jaba yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛya ka sababu kɛ ko samiya fɛ ko jaba yɛrɛ kɔni tɛ se ka sɛnɛ fɛn min ye commerçant détaillant ye olu y'a yira k'a fɔ ko jaba yɛrɛ sɔngɔ gɛlɛyali ko ɲinan jaba sɛnɛ yɛrɛ de kɔni ma ja ko de kɔni nana kɛ sababu ye ni jaba yɛrɛ kɔni yɛlɛlen don an ka sugu kɔnɔnaw la yan nɔ barisa n'i y'a jateminɛ jaba hakɛ min bɛ olu yɛrɛ kɔni bolo ko o tɛ labɔli yɛrɛ kɔni kɛ gadɔmusow nisɔndiyara ni mun ye o de kɔni ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye yiranikɛ tulu ye ale yɛrɛ kɔni da jiginna kosɛbɛ ale ye bidɔn kumaba 20 litiri o kɔni tun bɛ feere 4,500 de la bibi na o nana kɛ 3,600 ye wa tulu feerelaw détaillant olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko tulu litiri kun ye 240 ne ko ga ko sisan nɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛra 200 ye. Minisiriw ka dadala ɲɔgɔn ye u tɛmɛna fanga jabala la kuluba araba tɛmɛnen n'u bɛna kalo tile 23 ma san 2023 min ye nin kɛnɛ ye a yɛrɛ ɲɛmaya kun bɛ an yɛrɛ ka jamanakuntigi Colonel Asimi Koyita bolo wa kɛnɛ in kan min ye hakilinankura caman ye u taara wa jɔyɔrɔ dɔw fana kalifala a ma dɔw la an ka jɛ ka a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Mali minisiriw bɛ ladalalasigi min kɛ araba n'a bɛ kɛ camancɛ ɲɛma o ka yamaruyaw kɔnɔ a jirala k'a fɔ araba minnu bɛ la o tɛ kalo tile 23 kɔni ma ladalalasigi kɛla Mali minisiriw fɛ sariya dɔw ta la maa dɔw sugantila ka baara dɔw kalifa o la ani ka kibaruyaw dɔw fana kɔni lase maaw kɔni ma o de hukumu kɔnɔ minisiriso min bɛ n'o ka baara kɔni ɲɛsin bɛ jamana nafoloko kɔni ma o minisiri o ka yamaruya kɔnɔna na a jirala k'a fɔ Mali minisiriw o kun ye sariya dɔ kɔni ta kabini waati jan kabini juin kalo tile 8 san 2023 k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ sira min bɛ n'a bɛ bɔ Bamako ka taa Kulukoro n'u b'a wele ko route nationale numéro 27 o baaraw olu bɛ se ka bila sen kan cogoya min na a jirala k'a fɔ fɛn min ye Mali minisiriw olu ka fɛn min ye sigi dɔ kɔni fɛ n'o kɛla mai kalo tile 31 ni u b'a wele ko session du 31 mai 2023 a jirala k'a fɔ ni sariya in ni o ye numéro 23 fu 345 PRM juin kalo tile 8 san 2023 k'a jira k'a fɔ ko sɔnkɛla yaasa ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen sira baaraw ka se ka kɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ n'i y'a jateminɛ a baara ninnu sira Kulukoro Bamako a baaraw kan ka tɛmɛ Mali gouvernement ani cakɛ yɔrɔ minnu ɲɔgɔn cɛ o de ye COVEC Mali ye ani EGK a jirala k'a fɔ nafolo min kan ka don a da fɛ a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 29 miliyɔn 100 ani miliyɔn 40 ani miliyɔn 6 ka taa se fɛn ye 49 ani fɛn ye murumuru kɔnde a jirala k'a fɔ n'i ye baara ninnu yɛrɛ kɔni jateminɛ sa min ye taxi n'u ye l'impôt kɔni ani douane yɛrɛ ka tataw ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔlen kɔ a la a jirala k'a fɔ maa bɛ se ka min kɔni de kɔlɔsi u bɛ min wele
wele ko fɛn ye tranche fermée n'u ye tranche fermée ye min bɛ n'u kan ka di o nɔgɔni fɛ o bɛ taa sefa wari miliyari 17 miliyɔn 300 ani miliyɔn 52 bɔɲɔgɔnko ani 100 ani dɔɔni bɔɲɔgɔnko kɔni de la o bɛ min fana kɔni wele ko tranche conditionnelle ni nin kɛla nin kɔni bi di o de hukumu kɔnɔ ko o fana tɛ jɔ sefa wari miliyari 11 miliyɔn 700 miliyɔn 90 ani miliyɔn 3 ani 60 ani kɔni de la o de hukumu kɔnɔ ko nin baara ninnu bɛɛ kan ka kɛ ka bɛn ni kalo 36 bɔɲɔgɔnko kɔni de ye o de hukumu kɔnɔ ni kasabi ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ o bɛ min wele ko transfert fɛn ye Banque Ouest Africaine de Développement ni o ye farafina tilebiyanfan warimarabolo ale bɛ kasabi min di o de bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 13 fɛn ye miliyɔn 600 miliyɔn 30 ani miliyɔn 9 ani fɛn ye 20 ani dɔɔni bɔɲɔgɔnko kɔni de la o de hukumu kɔnɔ fɛn ye jamana yɛrɛ o bɛ kasabi min bɔ sa o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 600 miliyɔn 68 ani fɛn ye 1000 ani dɔɔni kɔni de la o de hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ o bɛ min kɔni wele sa ko tranche conditionnelle min ye Banque Ouest Africaine kɔni de ye ale bɛ miliyari 13 ani miliyɔn 600 ani miliyɔn 6 ani dɔɔni kɔni bɔ o la ɔ fɛn ye faso sa n'u ye Mali ye ale bɛ miliyari 1 ani miliyɔn 200 ani miliyɔn 33 ani fɛn ye 2000 ani dɔɔni ka se o kɔni bɔ o la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o baaraw olu bɛ tɛmɛ o siraw fɛ minisiriso min fana bɛ sa min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye duguba kɔnɔ sokow bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli kɔni de ma n'u ye ministère de l'urbanisme habitat et domaine ani dugukoloko ɲɛnabɔli kɔni ma a jirala k'a fɔ minisiriw ka lasigi kɔni sen fɛ u ye sariya dɔ kɔni ta k'a jira k'a fɔ ko dugukolo dɔ kɔni bɛ yen ko o kɔni kan ka yɛlɛma ka di minisiriso kɔni ma min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ mara cɛbɔli kɔni ma a jirala k'a fɔ ko a dugukolo yɛrɛ titre foncier don a numéro o de ye fɛn ye numéro 150 ani 550 ani 56 o de hukumu kɔnɔ ko a bi fɛn ye Kati kɔni de fɛ wa a bi yɔrɔ min de la o b'a wele ko Sanakɔrɔ Farako ani Jakoni ko a b'o de kɔnɔ a bɛ de commune min fana de don o de ye commune Dogoduma kɔni de ye a jirala k'a fɔ ni dugukolo in min filɛ nin ye ni a fɛnsɛn n'a bɛ taa fɛn ye hectare 110 ani 4 bɔɲɔgɔnko na ani ari 60 ani 5 santiare 40 ani 4 ko a kɔni bɛna kɛ min de ye fɛn ye Dogoduma o commune ka se ka baara dɔ kɔni bila sen kan yaasa olu ka recensement o jate o bɛ se ka dɔn cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala o kɔfɛ Mali minisiriw o ye maa dɔw fana suganti ka se ka baara kɔni kalifa o la minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kiriko kɔni ma ale ye wulikajɔ kɛ ka se ka kibaruya dɔw kɔni lase ka minisiriw kɔni ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni baara ye baara min ni o bɛ min wele ko rapport national additif du Mali 4e cycle de l'examen périodique universel a jirala k'a fɔ o ko fɛn ye minisiri a ye kibaruya dɔw kɔni di o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko bɛnkɛla lajɛ dɔ senfɛ n'u b'a wele ko assemblée générale des nations unies 6251 o kɛnɛ kan ni o kɛla fɛn ye lajɛ min ni a jɛkulu bɛ sen kan kabini diɲɛ serege naani jɛkulu kɔni fɛ marisi kalo tile 15 san 2026 ni sariya dɔw kɔni tala a kɛnɛ kɔni de kan a jirala k'a fɔ Mali ye i tɛgɛnɔ bila o gafew bɛɛ lajɛlen kɔni de la yaasa adamadenya hakɛw olu na se ka sabati cogoya min na o de la a jirala k'a fɔ nin jɛkulu in a kɔni bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ maa maa bɛ i bɛ u ka jɛkulu kɔni kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka jateminɛw kɛ u ka adamadenya hakɛ ko baaraw kɔni de la o de la lasigi bɛ kɛ kuma bɛɛ ka jateminɛw kɛ fɛn ye san 4 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔnɔna na ka se ka jateminɛw kɔni kɛ jamana minnu bɛ jɛkulu ninnu kɔni fɛ u ka adamadenya hakɛw olu la sabatili o bɛ yɔrɔ jumɛn de la o de la a jirala k'a fɔ u ka lasigi min 43 kɛnɛ kɔni de kan a jirala k'a fɔ baaraba o kɔni kɛla faso Mali kɔni fɛ a yɔrɔ kɔni na ka bɛn ni fɛn ye mɛ kalo tile fɔlɔ ka taa 12 la san 2023 Genève jamana kɔni de la o de la Mali ka jateminɛw kɔnɔ u bɛ min wele ko laɲiniw recommandation 187 ani 7 bɔɲɔgɔnko a jirala k'a fɔ ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni laɲiniw ta la ka kɛɲɛ ni Mali kun ye baara minnu kɛ san 2018 o kɔnɔna na ka se ka o laɲiniw kɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kurakara ni talikɛla o laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɔni de ta la o de kɔfɛ sa fɛn ye Mali yɛrɛ ka délégation minnu bɛ Mali kɔni tɔgɔ la a kɛnɛ kan olu fana gɛrɛlen ka se ka ɲɛfɔliw kɔni kɛ Genève jamana kɔni na jirala k'a fɔ fɛn ye jɛkulu in fana n'u ye conseil des droits de l'homme kɔni ye olu fana ye laɲini 275 ani 5 bɔɲɔgɔnko ka se ka o kɔni ɲɛsin faso Mali jamana kɔni de ma o laɲiniw kɔni de la jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko
caman be olu bila la baara kan wa caman fana bɛ ka kɛ wa dɔw fana be ni olu dama don olu kɔnɔna fɔlɔ o de hokun kɔnɔ a jirala k'a la fɔ sani o ko n'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ ko minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ fɛn ye sariya ko ma ale kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ani kiri yaasa ani jamana kiri ma tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka kuma ka sigi yaasa fɛn ye ɲɛna se ka sɔrɔ o la o de la u ti kalo tile 16 a ye fɛn ye maaw kɔni lajɛ yaasa fɛn ye jɛkulu in conseil ale laɲini minnu kɛ 275 ani 5 yaasa u na se ka a kuma kɔni kɛ cogoya min de la o de la ko a lasigi kɔni fɛ fɛn ye a laɲini 275 ani 5 min kɔni kɛla ko jɛkulu maaw bɛɛ lajɛlen kɔni sigila ka se ka hakili falifali kɔni kɛ a kow kɔni kan o y'a jira fana k'a fɔ ko a laɲini ti dɔwɛrɛ kɔni de ye ka a baaraw bɛɛ kɛ ka bɛn ni waati ye yaasa ka se ka taa Mali ka hakililaw di ka bɛn ni utikalo tile 28 san 2023 ye ka sababu kɛ ko lasigi bɛna kɛ hali sisan fɛn ye ni Mali ta in a fana bi ta a kɔni senfɛ a jirala k'a fɔ Mali ka hakilila ani Mali bi min kɔni ɲini adamadenya hakɛ ko kɔni de la olu bɛɛ lajɛlen ka ta u ka lasigi 54 in kɛnɛ kɔni de kan a jirala k'a fɔ ko Mali ka ni baara min kɔni kɛlen filɛ nin ye ani ka se ka taa ni a gafew kɔni ye ni lasigi in kɛnɛ kɔni kan a jirala k'a fɔ a laɲini ti dɔwɛrɛ ye ka se ka Mali ka hakilila jɔnjɔn ani a taa fan kɔni dɔ adamadenya hakɛ ko kɔni kan ani a ka hakilila ye min ye baaraw kan ka taa sira jumɛn de fɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni dɔ cogoya min na o kɔfɛ minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ jamana k'a ci ka jɔ kura ye n'u ko refondation de l'État o minisiri ka yamaruya kɔni kɔnɔna na a ka kibaruya dɔ kɔni dila a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye Mali kɔni jateminɛ Mali ye jamana ye fɛn ye kabini waati jan o kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka yuruguyurugu k'o kɛlɛ cogoya min de la o de y'a fɛn ye Mali ɲɛmaa minnu bɛ bi o ye fɛlɛ dɔ sigi fɛlɛ min ni u b'a wele ko action 2023-2027 ka taa san 2023 ka taa san 2027 la ka fɛlɛ kɔni sigi yaasa ka se ka fɛn ye yuruguyurugu ani dunkojugu ka o kɛlɛ cogoya min na i n'a fɔ jamana caman minnu bɛ ni u bɛ yiriwa sira kan ni olu fana bɛ o baaraw la wa a jirala k'a fɔ o jamana caman minnu fana bɛ o la ni u bɛ yiriwa sira kan ko fɛn ye yuruguyurugu kɛla fɛn ye min kɛmɛ ka a jamanaw ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni nagasi n'u y'u ka yiriwa ani u ka sɔrɔ kɔni o de hokumu kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ yuruguyurugu o de bi na ni fɛn ye jamana maracogo jugu kɔni o de bi na ni nafolo tiɲɛ ye o ka fɔ cogo la o y'a jira fana k'a fɔ jamana ka sɔrɔ ko a b'a don galama kɔni la fɛn ye jamana a bi na ni gɛlɛya ye jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ baaraw ta nasira kɔni fɛ ani fɛn caman wolo hali jamanaw denw y'u ka fugufurugu ale de bi na n'o bɛɛ lajɛlen ye lakanabaliya a bi na n'o bɛɛ lajɛlen kɔni o de la ko jamana faso Mali a bolo bi gafew kan diɲɛ kɔnɔ fɛn ye sigida Mali yɛrɛ bi fɛn ye gun min kan ani jamana wɛrɛw ka taa se maa wɛrɛw kɔni ma ko Mali kɛmɛ ka a bolo kɔni da gafew kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn ye décembre kalo tile 9 san 2023 diɲɛ sirige naani jɛkuluw ka fɛn ye laɲini min bɛ yen k'a jira k'a fɔ ka yuruguyurugu kɔni kɛlɛ ko Mali tɛgɛ bɛ o fana kɔni kan o de hokumu kɔnɔ ko fɛlɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ ni olu bɛ laɲini kɛ ka fɛlɛw sigi sen kan fɛn minnu bɛ kɛ sababu kɔni yuruguyurugu ka se ka a kɔni kɛlɛ ani fɛn ye yuruguyurugu ka a bali cogoya min de la yaasa fɛn ye maracogo ɲuman o ka se ka na o de la yaasa ka se ka fɛn ye yuruguyurugu kɔni kɛlɛ Mali gouvernement o ye fɛlɛ damadama sigi sen kan o bɛ min wele ko la tenue des états généraux sur la corruption ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ yuruguyurugu ka o bɛ kɛlɛ cogoya jumɛn de la fɛlɛ jɔnjɔ ka se ka o fana sigi fɛn ye dunkojuguya k'o kɛlɛ fɛn ye bamaji walekɛbaw nafolo min bi ta ka di u ma fɛn ye ka bamaji waleya baaraw kɛ ka o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ ka se ka ani ka cakɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw bila sen kan minnu bi kɛ sababu ye fɛn ye ka se ka yuruguyurugu k'o kɛlɛ ni bureau du vérificateur général ale bɛ o la cellule nationale de traitement des informations financières o bɛ o la office central de lutte contre enrichissement illicite o bɛɛ bɛ o la a n'a a ɲɔgɔnna caman ka taa se cour suprême kɔni ma du pôle national économique et financier wa jirala k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen ko nka a nana ye k'a fɔ fɛn ye Mali ka gafe kɔni kɔnɔna na yuruguyurugu kɛlɛli o kɔni ko o ma kɛ wasa kɔni ye fiyewu fɛn ye ani maa caman bɛ yen k'a fɔ ko olu ɲagila k'a fɔ o ye yuruguyurugu kɛ ko o caman tɛ yen ani ka taa se fana fɛn ye kiiri a ti a bulonkun kɔni kan fɛn ye maa dɔw fana bɛ yen maga tɛ se ka kɛ olu kɔni de la ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla gɛlɛya ye min kɔni lakodɔnna u kɔni fɛ ani u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni dɔn yaasa ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛlɛ sa a jirala k'a fɔ ko fɛlɛ jɔnjɔn camancɛ fanga maaw kɔni ye o kɔni sigi sen kan ni ka yuruguyurugu ka ta a bolo la k'a jira k'a fɔ ko o na yuruguyurugu kɔni de kɛlɛ ko o de la o bɛ min wele ko plan d'action du gouvernement o ye o kɔni ta ka kɛɲɛ ni camancɛ fanga yɛrɛ ka laɲini ani a ka hakilila kɔni de yaasa ka se ka yuruguyurugu kɔni kɛlɛ cogoya min na o kɔfɛ minisiri fɛn ye ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ fiɲɛbana ko dɔ farala a jama minɛtaw kɔni de kan o de la fɛn ye jamana ɲɛmaa ye maaw kɔni wele bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka fiɲɛbana kɔni kɛlɛ cogoya min na an b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'aw ye an balimamuso Asata Mayiga fɛ.
Algérie jamana kɔnɔna la olu yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko fɛn min intervention militaire ka ɲɛsin Niger jamana ma ko olu yɛrɛ kɔni tɛna jɛn ni o ye. O de la u ka ministre mun ka kɔɲɔ bɛnnen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ taw ɲɛnabɔli la ni o ye Ahmed Atafi. Ale yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ daminɛ Nigeria, Benin, Ghana fo ka taa se CEDEAO duguw bɛɛ lajɛlen ma walasa fɛɛrɛ yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ni gɛlɛya min bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔni kan. A y'a yira k'a fɔ ko ni wuli ka jɔ in kun yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ walasa fo ka bɛn ka se ka sabati cogoya min na barisa ni intervention militaire kɔni kɛra ka ɲɛsin Niger jamana ma Algérie y'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ. Utukalo tile 6 fɛn min Algérie jamana ɲɛmaa ye Tebboune ale kɔni a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ jɛn n'a ye ko intervention militaire ka ta ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ma ko barisa ko n'i y'a jateminɛ ko n'o kɛra Niger la ko a bɛ se directement olu yɛrɛ kɔni ma. Algérie ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ frontière kɔni bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ frontière mun bɛ t'i jɔ fo kilomètre 1000 bɔɲɔgɔnko la. Congo RDC jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko maa 23 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na u ka bamacimaw fɛ n'u b'a fɔ olu ma ko ADF maw ni kɔni kɛra u ka dugu saba de kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ Lentumbo, Kisanga fo ka taa se Matuna yɛrɛ kɔni ma. Fɛn min ye Kivukaw ye olu ka lakana tigilamaw olu kɔni ye ni waleya in yɛrɛ kɔni seereya wa maa wɛrɛ fana bɛ n'ale donnen don u ka yɔrɔ la n'o tɔgɔ ye ko Christophe Muyanderu ale yɛrɛ kɔni fana ye nin kelen de fɔ a tilala k'a yira k'a fɔ k'u taara maa dɔw bɔnɛ u ni na k'u to u ka forow yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. N'i y'a jateminɛ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ADF maw olu de kɔni bɛ kɛ sababu ye kuma caman ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin civiliw ma a bɛ san caman yɛrɛ bɔ. Zimbabwe jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa Emerson ale yɛrɛ kɔni taara a bɔ fan yɛrɛ la u ka jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ yen ma ko kuekuye walasa ka taa a bolo da kalata sɛbɛn yɛrɛ kɔni na ni o ye jamana ɲɛmaa Kalafili ni ma ko fɔlen ni ale ka fanga tako filanan ni wa a bɛna tɛmɛ ale ni maa min cɛ o de ye Nelson Chamisa ye. N'i y'a jateminɛ fanga sinamatɔ maw olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ barisa u jɔrɔlen don fɛn min ye yuruguyurugu ye o yɛrɛ kɔni kana kɛ nin Kalafili baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Emerson ni ale ye Zimbabwe jamana ɲɛmaa ye a si bɛ tali kɛ san 80 bɔɲɔgɔnko de kɔni na wa a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni hakili sigilen don ko maa caman yɛrɛ kɔni na bɔ ka nin Kalafili yɛrɛ kɔni kɛ. Kalafili yɔrɔ dɔw a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ma dayɛlɛ joona faaba kɔnɔ o kɔni kɛra siran ni jɔrɔ ye ka ɲɛsin fanga sinamatɔ maaw yɛrɛ kɔni ma. Wagner groupe ma ɲɛma ni o ye Evgeny Prigozhin ale kɔni y'a yira k'a fɔ ja dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko ale bɛ Afrique yɛrɛ dugukolo yɛrɛ kɔni sanfɛla la ka tila ka wele da ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka taa fara olu yɛrɛ kɔni kan. Prigozhin ale yɛrɛ kɔni bɔra tɛnɛdon de ka nin video in yɛrɛ kɔni kɛ cɛncɛnfuga sanfɛla yɔrɔ dɔ kɔni na surasiw ka fini o bɛ a kan na wa marifa belebele dɔ yɛrɛ kɔni minɛnen bɛ ale bolo. A y'a yira k'a fɔ ko funteni kɔni bɛ taa fo degere 50 bɔɲɔgɔnko la ko wa ko o yɛrɛ de kɔni ka di olu ye k'olu kɔni bɛ yan nɔ hali sisan walasa Rusi yɛrɛ bɛ se ka walankata farafina yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na. A y'a yira k'a fɔ ko olu Wagner bibi na ko olu kɔni bɛna kabako da bamacimaw kan bamacima minnu bɛ groupe État islamique kɔnɔ Al-Qaïda fo ka taa se Al-Qaïda yɛrɛ kɔni fana ta ma. O de la a fana ye weleda kan bila maa minnu bɛ fɛ ka fara olu kan u ka nin baara ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Fɛn min ye Prigozhin ye a ka nin bɔli na a yɛrɛ kɔni m'a yira k'a fɔ a bɛ dugu kelen min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an ma filɛbaga mandenw fo sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Moribabugukaw ma ni olu yɛrɛ dagalen filɛ Kulukoro mara la ko Moribabugu ka bɛɛ lajɛlen ni su ni waati in na aw k'an bɛn waati wɛrɛ ɲɛna sɔnna ma.